Oui, alors, monsieur le procureur. Ça va, calmez-vous. Comme passé. Monsieur le procureur, qui m'a dit. Ah, tu m'as dit. Monsieur le procureur, qui est plus. Enquête, nous. Mais le Canada. Ah, merci, monsieur le procureur. Toutes mes considérations. Ah, regardez. Eh, demandez ça. Hein? N'a pas même plus capable. Pour le reste, on est appuyé à la Amérique à la population. Avec un soin, on a un frère. Eh, vous pouvez dire. Eh, ça fait ça. Pour conseil, gardez-vous d'abord. C'est moi qui ai la saison pour préparer la conversation, par rapport à la police. Abra, il a fait. Conseil, maintenant, il a fait. bon, respect pour la Amaya. Ça va être la bonne. C'est là. Eh, conseil, conseil, vous pouvez me là. Eh, Ramadan. Yang groupe là, c'est une le gouvernement. Dia nak bunuh sama dia. Gouvernement mana asal itu tak saya. Aku ngomong tapi. No, mana? Aku sadar nanti. Oke, kita sama-sama. Kalian sepuluh cara deh. Oh. Saya mama. Pistolet, mitrailleur chinois. Mon conseil. Oui. Voici la vie. C'est bien ça. C'était là. Oui. C'est bien ça. Alors, Iya comme ça avec ah ça va ah mina ça oui mon frère je suis venu ah alhamdulillah iya haji itu ada di sini Konde apa mana boleh dari bisa deh suruh kami kon pasti kon ada deh kon ada wah bawa bisa deh na yang beli kau kira apa pas nong pas itu apa pas kita lah
monsieur ka dɛmɛ o ka kuma calen don a yɛrɛ ka fɔ sira t'a ye mali la monsieur maire a yɛrɛ ka fɔ ko an tɛ ka kalo dilan précisément kun cɛla ko kɛra dɔrɔn bɛɛ kelen don population b'a la ka fɛn ye monsieur maire an bɛ ɲininka san kɛra mun na n'o ye monsieur le commissaire mun na min bɛ fɛ gouvernement tɛ ka wari bila ka na di mun ma koyi o ko ninnu kɔni o tɛ ne nɔ ye dɛ o tɛ ne nɔ ye fiyewu. monsieur le wa monsieur le e la ne ka kisi ka fɛn da ne ka fɔ ko commissaire monsieur le e ko k'o den de wa mun ye mun ne tɛ monsieur le njɛsi ne ko votre an ka se ko impôt ta minɛ an ka bitigiw taxi ta min an ka denmisɛnw bɛ minɛ monsieur le an ka ekɔliso caman an k'olu jɔ kucalasigi in na monsieur le ne ko tɛ problème foyi t'a la sariya article mɔnɔkɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ n'o ye constitution demande mais ça demande ka problème k'a la a k'i kan ka ɲɛ ne tun bɛ fila kɛ ne ni kolo kelen mɔgɔw b'a k'i bɔ sariya oui amen sariya tun bɛ kan ka minɛ a bɔn mɔgɔ minɛ mais ne tɛ k'a kan tigɛ la ala ma deli ka jɛla a bila a to yen ko bama ni dɔw ye a bila sira bon monsieur bɛ an mun fi i bɛ ka k'i la dɛ mun ni olu ye voilà merci voilà monsieur le maire il va monsieur le maire an bɛ se ka sira di ma sa voilà monsieur le maire an di an ka sira dilan dɛ sira ti pɔsɔn baara kucala jeunesse bɛɛ dɔgɔ dɔgɔ mɔgɔ bɛna an ka da kɔngɔ yan an di an ko ko in lajɛ hali sira in dilan n'a la bɛ kɛ n da to na bilen k'a to an da ma dilan n bɛna fɛ ka kɛ tuguni k'a waati cɛ dɔrɔn n bɛ ko in ɲɛɲini ko parce que sɛbɛnni fɛ dɛ mun na to ji fɛ i taara bɛɛ kɛ bɛn ni sira ko in kan tiɲɛ don n yɛrɛ boli sira kan n yɛrɛ b'a la jɛn kɛ komi a ka n yɛrɛ ɲɛfɔ a y'a mɛn a dilan merci ala bɛ yen ma merci monsieur le maire monsieur sergent ini pun dalam pada bulan bagaimana punya baca di mana kayak ini wan mana aku sudah pilih ya ini nggak mau kita boleh dia baru itu baru dia mau beli dia pada marah nggak iya betul jadi bukan dulu lagi sekarang jadi punya rekomendasi nggak ini kalau ini dia putih aku gerebu pop ada gerebu so ka free de sa sabu dia ko apel pop ada siapa ada dalam dulu to gimana sih baik